denga ko to yi oh sa ne muanda ibe kemenan soro ne kemenan da yo wakilin soro ne wakilin da yo wa fla soro ay denga ay ka muganda doro ka kemenan ni soro yo ko man te fenka bileman kay fi mamay bileman ga ko ibe zere fleni ay denga de ban fitina yara ba me ko bileman may ka koroboy bileman yere tere ka juguni jiyan fembe yoro mam yere ka bare femplement dum bambali o ba foto ko minana ko yere jemay ngali je man bare do o koroma suru yere muye tasuma e fenche jugu ko mais nay tasuma nay ka ba ko da fenka ikanya ma bana o mais je to ko jissa sisa fima ni bileman do ça c'est ne bileman soro ibe war soro mais ne fima ta dro ya je on denga meji okay meji okay ala to wari yere fleni ni yo plan gere fena ta kan ay denga ita so ngata ne ay yere na ke chen ina ke kamele jumani sa c'est bien ça ye mo wala da ça ne mo wala ça ni gara bileman na même mo gane da akane ah oui be mo wala da folo ça ne ibe c'est tiga kuma fon 6 ans ni e da ne be mo gane da kan wo be ne be mo gane da folo di c'est be mo wala da folo ay denga ni tiga joji e to jumana to ay je to ko ji izet mo wala waru la ne ne be war la ke to ba bo je refle ça fleni ibe 6 ans bileman ka fi mamma ni gana bileman do waru soro mais ni ma nya fom sita voilà sita ni kuma na suna ne kan ga wari da ka so ne manje ayo tika ko dinge bo to wala ça ayo dinge afleni voilà ça vise ça on jera ke ntam ganda le aka bo kele ça men tama mugane ta ka wan dinge chok ma ka bango be kulo jangoro wa ndam ganda la ka ibole da le deke bo to wala gana bo sa wari dia voilà bo sisa bo sisa ne ki menanda sisa c'est ne ki menanda sisa yo wa kele soro dinge c'est bon c'est to wala wor play dinge to wala ay ko to ko ne ki menan ne ki menanda ni ga wa kele soro wa kele mini perda dro ibena ki menan dinga ma bo to wala si ay dinge o ko ni Alexé. Non, tiens, non, il gagne là. Hein? Eh. Wakili. Ah, ok. Majugu. Ani sira ko ni mbado bitai. Tu as dit tout là. Eh, ndenge. Aziza, Radinga. Fo musofla. Blema ka mama cha anga jega de. Ay, ndenge wala. Je chora na manyona sawe. Hein? Awo. Oh, mendenge. Sisa. Ah. Ne wagele nda sa. Oh. Yo wa flasoro. Hein? Awo. Tinde wakili bo flasoro. Awo. Ah, no ndenge doga tinge. Ah, ko jami. Ito men kono miru fo. Chora na zanga de sa. Chora. Ndenge. Ah. Mais pour que kataka wa flasoro sa mais je trouve. Ibi je tukuni sebe wagele nda sa. Ni wakili ndoro. Do wa flasoro. Ninga na wa flasoro. Wow. Ndenge ko ni bara bani. Ba chora. Ba fle. Blema ka mama. Chelu wala chora wala we. Ndenge mais ça veut dire que ni wa kelen ta doron E wa flasoro. wa fla. Para bana. Ndenge bo afre. Ah, chora no chene dena. Hein? No, chora. Ay Ndenge duna joni ko se be bi. Ah? Ndenge nga dubbe joni ko se be bien. Ba ba ba. Hein? Mais ndenge me ba ke nyiniga le kelen bi. Mais wa fla. Ni gaina wa fla la o jeli flo ndenge. Ni gane wa fla la. Parce que e be feka ni shitana wuli to so ka shito bene ka e be feka ko ne kan kwa ni e ka yoroni ne tiya ndenge ni e ka yoroni tiya ndenge a te wuli kwa Wasa ni gane sa tu ni. Wana ni. ha Awo. wa fla wana ni Awo. Chora wa bu ya ma ka lo jo. ay mendenge ni gaina wa fla la sisa ni wa fla da ka shi ndenge ni gaina dono iko ko wana Ni bara bara chora. mata ma ngira tin e ma di wala bila ni sample ngira tin Chora de ya. ay ndenge mina mi chachi mi dike Ni chora tar na wari de. ndenge meji Okay, de ya. ay ni ko ni men kelen je dono ni wana ni beta so ay bara Ah, bu porta chora na ta. ay ndenge Blema ka fi mama. Ah, chora wa legje wala wala chora wa. Stop! Chora ya peje. Ya? Ya je. Pende wargola. Bali ma blema soro.
cɛkɔrɔba y'a jɛrɛ. An denkɛ ma fɔ. I y'a jɛ o. Ka jumɛn de jɛ sisan? E ma finman de ta sisan. A y'a jɛ o. N'i ko bilenman ta dɔrɔn i gagné mais e finman sɔrɔ i y'a jɛ. Mais cogo di? Foyi tɛ di ne ma tugun. Foyi tɛ di ne ma e bɛ den. Ayi denkɛ o tɛ ka kɛ. Cɛkɔrɔba o bɛ den de dɛ. Ne baara banna. Denkɛ o de tɛ se ka kɛ minɛ. A tɔgɔ cogo jumɛn na? Cogo jumɛn na? N denkɛ cogo jumɛn na? Se ka cɛkɔrɔba kuma fɔlɔ yɛrɛ. Cogo jumɛn na? I bɛ dɔ de di ka na di n denkɛ. Foyi tɛ di ma cɛkɔrɔba. I kunna kala tɛ ka to don tigɛ kɔnɔ. Cɛkɔrɔba i tɛ fɛn bugɔ sa dɛ. Fɛn bugɔ sa dɛ. Ni bugɔra sa ni min bugɔ sa ni tɛ bugɔ sa e fana m'o dɔ bi ne fana cɛ min. Cɛkɔrɔba an ka t'o la. Wari dɔ di ka na. Foyi tɛ di ma cɛkɔrɔba. N denkɛ wari dɔ di ka na. Cɛkɔrɔba ne ka wari tɛ di ma i y'a jɛ de. K'a jɛ cogo di dɛ? E ma jɛ ka ban. Ne y'a sɔrɔ e ye finman ta sa. E ma wari bɛ di ma sa mais e ta finman ta e ye bilenman jɔ. Allah fɔ ti bɔ. Cɛkɔrɔba i bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta la jigin sɛgɛ. I bɛ na yɔrɔ. Ne ko walayi n'i ma n ka wari di yan ni n tɛ polisiw wele ka n'i kama o kɔrɔ ko ne tɛ. Cɛkɔrɔba min tɛ polisiw wele ka na. Awɔ. Safurulayi e fana ne polisiw ye. Cɛkɔrɔba cɛ an ka taa bɔ n ka feere la mɔgɔ bɛ na na ne kɛ. Wari. A y'a sɔn bɛɛ a y'a bɛɛ. Voilà, allô? Moussa, ça va? Voilà. L'île. Bon, mon bébé, du hectare 12, on a de là quoi. Bon, quand il y a un figure petit, c'est où campo? Quand il y a un figure, on m'a dit que dans le temps, on a sur Haïti, il y a un figure. Voilà, merci. Hectare 12, on a quoi. Donc, bangal est à faire que Jaco, Kengali fait pour le baby bolé déjà. Donc, c'est ça. Donc, tu vois, il y a un bora, mon bébé Chima et Chima ton bidou, on va voir. Voilà. Ton bidou, il y a qui l'occasion de se donner à la voix. Nega fene, malo nega fene véro. Voilà. Donc, non. Nege, il se nege que ton bisa wa bidan nyora voilà nege fena nege voilà nege kan go quoi voilà ya fo mele voilà donc na kera chukuna drangi singe ok faut aller voilà donc voilà caméra voilà maro mena ni joa ni sanche nyana ma doy ma te flop re join wale tane elbak asale fana ka ko ale ka ko wacha yare ma toro elbag voilà fin voilà allo mache edum fama na ga ro matan chugo ta mais si le dalaw ouais te kana bi ok d'accord na ina so na ina so la fati ok mais be dala Jangan ada ni ref na boleh. Parce que binti ta roshi mais nga yoro la fia ya biga okay allo baby kan we ko ka binti ta yoro wala en kile men be yena fia na yena sa voilà no na doro na baro na so ko da siga na doro baro na voilà ok d'accord
donc ale fana b'a bɛ ka na min min f'i ye sancɛ i m'a dɔn a ko tɛ nɔgɔya dɛ sancɛ in kɔni parce que ni ye nin jɔ salam alaikum oh cɛ n ka cɛ o ma e misira fɛ ka na de wallahi ne ko ne k'e wele sisan o ko ka ca wallahi yɔrɔ kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ yen i ka ko bɛɛ ka ɲi don dɔrɔn wallahi kɔni baasi tɛ yen basi foyi tɛ yen voilà cɛ mɛ sisan n bɛ sojɔ de la n bɔra ka du terrain commandé sisan non ça c'est bon ne fara a yɔrɔ wuli dɔɔni ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya voilà n b'o ko de la sisan wallahi o ko de bɛ senna sisan a kɛra fila yɛrɛ wala a kɛra fama ye tiɲɛ na ne ba tɛ daga sigi fɔlɔ aw tɛ daga n tila waati fitinin dɔ ma ka taa c'est sinon a kɛra fama yɛrɛ ah cɛ ma ɲɛla fo ka sɛbɛntigi fo ka sɔrɔ bɛɛ tigɛtigɛ ala fataya sababu me fana fama na ne ma o cɛ wallahi ne bɛ kɛ nana yɛrɛ o ah ça c'est bien mais mais i bɛ pɛrɛn kɛ ni bɛ taa sanji la dɔrɔn an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ wa tin tɛ a kɛra fama yɛrɛ wallahi a kɛra fama wallahi i bɛ ne ta kɛ nana ni appel ne ta kɛ nana yɛrɛ wallahi non ni nana mɛnɛ dɔɔni mɛnɛ dɔɔni yɛrɛ ça c'est bien sisan n bɛna baaraw de daminɛ sisan baara baara i ye sanji de sɔrɔ sanji voilà faamuya bon fɛn yɔrɔ na wa voilà kɔfɛla ninnu na quoi n bɔra ka Musa Jara de wele i t'o dɔn Musa Jara ale bɛ dugukolo de b'ale bolo n bɔra k'ale wele sisan ale ko ko dɔw bɛ yen n tila ka dɔw san k'u jɔ ka ɲɛ ne Jara ni Musa Jara n y'a tɔgɔ mɛn ne sera a kɛra fama yɛrɛ cɛ a bɛ kɛ cogo di ko ka ca kojugu parce que kilibulani yɛrɛ la baaraw ka ca bon ça va cɛ nin ka groupe ne koyi yan ɲɛ bɛ cɛ i tile faga mɛn dɔɔni dɛ i tɛ se baga na k'u sigi yan n bɛ sigi i k'i sigi o kan e mɔgɔ wele gɛrɛ na sigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ bolo ma ɲinɛ cɛ ne man ka baara kɛ k'e to yan koyi i y'a kɛ ten n ka cɛ tɛ jetɔni ma dɛ ayi ne y'o kulonkɛ la sa ne y'o kulonkɛ fɔ n ka cɛ e bɛ jetɔn sɔrɔ e bɛ fɛn i bɛ tila ko ne ka sigi ta donc ne kun ka ta k'ale yan wala tiɲɛ o ye jetɔn ko ni se t'o la bilen ayi ne sima e b'a fanta bɛ na sisan o de ne m'ale bolo ne fɛ e yɛrɛ b'a sa k'i ya samara tigɛ n bɛ tila samara ko san ka di ma non n dalen de la patron dalen de la an bɛ ɲɔgɔn bolo taa de e wa kan jumɛn bɛ yen ko ka Ele foi uma sala e tem um emblema que ele é primeiro. ayi non kɛlɛ kɛlɛ kun tɛ dɛ wala i ɲɛnafin b'a yɛrɛ jumɛn e ma y'i wele k'i ka kan ka balo ko bi ye dimanche tila yɔrɔ la Sinon, era minha família. i ma ko ye sa n bɛ ka sanji kura dɔ de jɔ wa n bɔra k'a fɔ n ka petit ɲɛna sa nin y'an madamu ya ne mana mɛn dɛ hali ba fɛn fɛn ɲɛna awɔ bon komi a ko ma sigi sen kan fɔlɔ wa ok ça e fɛ k'ale ladɔn wa n ko yan tiɲɛ na mɔgɔ ɲɛnama don voilà n b'a fɔ ma n bɛ sanji ko la sisan n bɛ fɛ ka hectare 5 ɲɔgɔnna de sɛnɛ wa n b'a fɔ ma Musa Jara bolo Musa Jara n t'a dɔn n'a sɔrɔ a b'a dɔn i b'a dɔn n ka petini ale n ka petini ye dɛ ok ani Segu Kampo ninnu Foi para me correr de uma cidade, eu ali não vou voltar lá tanto que fomos só. Wata. Eu só com ah dimanche dɔ dimanche na taa wa ye o kɔ ta Dimanche na tem. wata wari bɛ yan mais komi fɛn euro de bɛ n kun quoi n ma falen ka kɛ sefa ye fɔlɔ bon n'a falenna i ka wata n b'a di i m'a fɔ ko dimanche na taa dɛ yan dimanche na taa ah ok donc n'a sɔrɔ a bɛ ɲɛnabɔ n ka cɛ i yɛrɛ i ka fɛn dun cɛ fɛn i ka fɛn ye sa ko j cɛ i y'a dabila sa wɛrɛ bi b'a la de cɛw de n ye cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ a la n bɛ cɛkɔrɔba gɛn da ne kan cɛ fana ne taara ko ne fana t'i yɛrɛ di cɛkɔrɔba ma quoi e to ko ye parce que cɛkɔrɔba tun bɛ n ka bɛɛ kɔnɔ n bɛ n ka tɔgɔ kɔnɔna la quoi cɛkɔrɔba na bɛ na n'a ye sisan ka na misɛn ka feere kɛ o la sɔrɔ bɛ se ka bɛn yan cɛkɔrɔba a cira de yan cɛkɔrɔba cira n ka cɛba ye se ka denmisɛnnin ka ne gɛn mama sɔrɔ n ye boli fo n ka sama bɛɛ tigɛ i ye dɔ bɔ a kun wa ti n ye wase bɛ cɛkɔrɔba wasigi ne ma ye dɛ cɛ ka cɛkɔrɔba i yɛrɛ sɛnɛ wa a tigi la dɛ cɛ mɛ sisan mɛ wari bɛɛ taara sisan
ya bɛ I bamuso la ko cɛ aw fana wari tɛ mɛn koyi aw bɛ wari sɔrɔ aw t'a bɛɛ tiɲɛ n tɛ o si ni wari sugu dɔ sɔrɔ jeune na non jeune ka di koyi fa ne cɛkɔrɔba gosi jeune na fa den ne nana jɛ k'ale bamuso ale faga nka ale ma bɔ ka na ne sɔrɔ n ka feerekɛyɔrɔ la ne taara sɛgɛrɛ de ale ma faamu ale ma faamu o fɛn de kan o fɛn tɛ dɛ wallahi Basi tila. Asigana kuji. Ma. Amano. Unyana. Nyere mesinka. Ka tugu fam bele jene yana. Ma abike tugu ji. Imanya so. Koyi ala tai. Yichi. Ala mara kumi ta jonga joshi seko. Yichi. Maro ko ni basi tila ngo. Basi foi tena me. Mbena kangaru do dayi. Mbena kangaru do dayi. Musofla. Musofla. Nunu ye bugoli dane kan. Otigi. Ala mina ta kuma idon fesa. Ha? Iti se kuma demisano fele. Nunu ye bugoli dane kan. Nunu ye ne bugode. Ne mi jija. Otigi ni muso yi sira kane bugo I cɛ wolobaga Sino yere fiyan jibi ka boros tane. Yo. Wallahi. Wallahi. U bɛ kɛ ten. I ma ye. Ne yɛrɛ kun mago bɛ an ka ɲɔgɔn ye dɛ. An ka ɲɔgɔn ta. An ka ɲɔgɔn sɔgɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔgɔnɔ. A fɔru. Mina sa ya mɛn. patron dɔ wa Mina. Kana taa dɛ. Mina. patron o dɔ patron Ne ko mun bɛ yen? cɛ mina ko jumɛn de kila bila gɛrɛ ne cɛ mina nama ye dɛ Mina. ok patron Taa mi wele. I bɛ min na Taa mi wele. cɛ patron na ko ɲɔgɔn na sisan ou Cɛ ko mi wele sa kana ka ko cɛ bolo. cɛ patron an ma kɛnɛya mɛn Ni ma taa mi bɔ dɛ. I ka patron ka baara la ne tɛ se ale tun bɛ fɛ gɛrɛ na non i sɔn patron ne taara O taga ila. Radio fo ka taa se o filiw ma écouteurs a n'a ɲɔgɔnna caman I bɛ boli I bɛ taa électronique farakana la communément appelé Adama Kulubali I bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ale fɛ ni kolokani kɔni an ka foli bɛ sada ye sute ko mɔgɔ ani I dɔnko cɛ nin ye Kɛnkɛyiri Musa Jara ye a cɔngɔlen don Bango I ka faamuya b'a la I mako bɛ I ka biti kɔnɔ minɛnw na ka so jɔ ka ɲa k'a kɛ I n'a fɔ ko a dan boli biribiri I bɛ Musa I b'a sɛgɛrɛ Kɛnkɛyiri Musa Jara I kɛra an bɛɛ lajɛlen jigi ye merci ɲuman tɛ sabati telefɔni kɔ telefɔni bɛɛ lajɛlen ko tɛ an ko a ɲuman telefɔni ɲuman sɔrɔ yɔrɔ a fɔ boutique électronique Demokede Gawusu Demokede ale ka yɔrɔ do ni bɛɛ lajɛlen ko a ma DGK Ngolobugu a n'a lamini Gawusu Demokede a ye dugukɔnɔ nabɔ aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an bɛ waati minɛ I ko sisan aw mɔgɔ mana se telefɔni sugu o sugu ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ DGK ale ka boutique kɔnɔ Samsung Tecno LG Nokia iPhone ka fara marque wɛrɛw kan a bitɔnma fara
Android kan ni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ électronique démocédé ale kɔnɔna la a ma ɲinɛ écouteur batterie fo ka taa se chargeur ale ni incasable ka taa se crédit zéro ma Orange Money fo ka taa se carte mémoire ni clé USB écran plat a mankan fara a belebele kan fo ka taa se panneau ma ka d'a kan courant tɛ yɔrɔ min na batterie ani panneau bɛ masaya la ye panneau sugu o sugu ani batterie sugu o sugu nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ électronique démocédé ale kɔnɔna la an maa minnu bɛ yen na